hisabahum Qur'an yo fo nga amma saka ala ko yere kwa nyeti ga fo hanna mi kafiriya walila kaslamaya biro de la kango toyi a toyi beki tagi a tiketi de ante go toyi yaro mali yere jako jugu hali bolisona ubiya wa kala ku islamawi mallaya wallahi bolisona ubiya wa kala ku sega do aljina kon tellement ambeki ga ku info ka nyami yona bolisona ubiya wa participer misiri ko la misiri were bien impliqué bolison ko la Mali yaro na munafiqu ya be kabni ala kira tila Qur'an ya fo suratul munafiquna jigina ala kira kan kabni kira tila munafiqu be nga munafiqu be force la mais la même mies la mais ke nafiqiya ke ode shidombe kusobe nga ka nafiqiya do kafiriya fanana o yega ko ni malite de kafiri nafiqu ko ni wallahi ne aye mande nyoye doko ko kuma ko kira yɛrɛ dozoden ko Ismaila yɛrɛ kun ye dozode a b'a fɛ ka dozoya an ka bolisɔn dozoya in a b'a fɛ k'o ni silamɛya don ɲɔgɔn na dozoya ni sogofa don o tɛ koba kɔni ye o ala ye huwa alladhi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an ni dozoya ye sogofa de ye Ismaila ye o dozoya in kɛ dozoe sugo fa al kire sallallahu alaihi wasallam ngo fe sugo de kun kada ka tebe sugo no sugo ka sira gafe do yosi fele sugo ko de kun kada al kire sallallahu alaihi wasallam ma min tay mi marfata mi nga kalata ta shasike o mani ala e fen la ka blanga madu nga la kondro ko na sane ko ana dangungu na awro blingu na fon ay lu ni ala ko tsega fara nyonga itega to la ka kesla mede ngalodo de ma min bola hali mangi kale alala parce que ala man boy bulu ayra ka san kafiru be kale alala min ke abe munafiqu yadi ete kale alala e be kale kodro de la parce que ma be kale fena fe min ngabbo yoro da fatte bes la me ka kale fe wala mi dalay kadaka ala de kabbo yoro ka tibe fe be ka kale ni de fe min ngabbo yoro mina ngale wala samo ka danga kuman na ala bunya be yoro ibi do faraka ni ala bonya bi yoro ala kangar da kumuna ibi wasonulu ya anga jamana kira jamana burujale ka ke jamana labla linye abebi nyembala wa be farambe nyonga ya islamaya sumaya moriya ta abe benyamini ate ali segira ko fe doni am fo ya folo morni suma ulu cike ke fegile de nga abu fala dora kama ko sumani mori akwa fla be doni be makile mina ko ende chendo fana parce que mori do ban ve olu sumaya okay mori aketu ban ve olu sumaya oni suma ulu ni suma be kaka ale ni azuro tigi ni adlo ki bajetigi nata flap bebe fengele ndeke u bebe tori dakala ni basa dakala ni badakala ni mishi dakala de la jaro so mi kera ko la sa fa fleka kenemle ni ko mun fle jamana kono jamana manga sigi kan la je koy ni an sigi kan flekte ndoron ko mi foike amba video jira nyona la hara na ko na be ba ko ta de ala kira sallallahu alaihi wasallam kira ye ahramu ya halika buguri mugu gonima buguri nje gonima ta ka gedinye ka wali menemena ka wali madugu menauka shereyo haram ya mashiti nyanga talike ni tasma ko fo tasma mayre ana be siya da mara kono fenyana ma ku nyene mam mine ku nyene maji oti yera ta dokale ko jugu ka bina min fodoro amma ke ni ngama nyake nde kama wanga fe yelema no ko to law ko bi mino iye fenyana ma nyene ma jeni ko de manga o tebe atebe alama atebe adama de yama parce que kira ya haramu ya hali folo kira na soro ko bara doke o jme ka tege jakala fenyana mana kira ya interdit do be kono mina ka bla ka tege jakala kiru ni mi ya soro a nyene ma kira ya haramu ya
o mi ka sogoni kala kisɛ dama ye o sɔgɔli yɛrɛ kɔfɛ u bɛna kantigɛ ka dun ka bagan minɛ k'a ɲɛnɛma k'a tɔɔrɔ ka sɔrɔ ka tasuma mana k'a don tasuma kɔnɔ ko parce que e ye soma ye Mali la Mali e ni faamaw ka di e bɛ se ka fɛn bɛɛ kɛ foyi t'a la o dama de b'u bila a la parce que an fɛ yan soma u bɛ siran somaw ɲɛ ka tɛmɛ Ala kan ni soma kun bɔra a bɛɛ de bɛ yɛrɛ yɛrɛ ten ka nu ye bolisɔnnaw ye dɛ nu ta ka jugu dɛ mun ba kuma yɛrɛ datugu jango ma soma ye mun ye maa min tɛ e tɛ Ala ko la e bɛ boli jiri maa min bɛ kɔ k'ale ka Ala ye jiri ye fɛn ka jumɛn b'o tigi la fo dɔrɔn jamana de labilalen don mɔgɔ minnu bɛ yen baganw ka hakɛ ɲininaw n'olu ma kuma nin na u k'u da de u k'a dɔn ko u tɛ foyi la diɲɛ kɔnɔ bilen maa minnu bɛ baganw ka hakɛ ɲininaw bɛ yen o droit a kafiri droit ninnu bɛɛ ta b'a la baganw ta b'a la ka bagan minɛ ka ɲɛnɛma jeni tubabu sariya foyi tɛ sɔn nin ma tubabu sariya tɛ sɔn a ma adamadenya ɲuman tɛ sɔn a ma silamɛya kɔni tɛ anw t'o ɲɛ yɛrɛ fɔ silamɛya lama yɛrɛ ne tɛ kuma o kan yɛrɛ nin ye dɔrɔn jamana de labilalen n'o tɛ minnu mɔgɔ hali waatiw tɛmɛna hali so donni wotoro la n ko jamana dɔw ye sanction t'a kama ko parce que o tɛ so ka baara ye min dilanna min kama k'o bilo la misi delila ka kuma k'ale bilalen filɛ min na ko Ala m'ale dilan o kama hadisa bɛ yen hadisa ka kɛnɛ misi ɲaamɛ delila ka na sakwa kɛ alakira ye sallallahu alaihi wasallam alakira delila ka cɛ sigilen sɔrɔ a ka yɛlɛngafɛn ka baro ale u fila b'u ka yɛlɛngafɛn o bɛ baro la alakira ye kangari da u ye a ko ninnu ma dabɔ nin kama ni i bɛ yɛlɛ a kan ka ci ka ci la ni tilala jigi ka bɔ a kan a ka n'u kɔ kɛ sigilanw ye n ko Ala ye adamaden de bonya n'o tɛ ni min b'anw na n k'o kelen de b'u la wallahi seli yan an ka bɔ seli kɛnɛ kan ka jigin lahiyaw kama sɔgɔma ne mana sirilen k'a filɛ k'i yɛrɛ filɛ nin sirilen don k'anw de kɔnɔ sisan ko an bɛna Ala barikada n'a ye k'a fa e yɛrɛ y'a dɔn a ka waati surunyana nka i yɛrɛ fana ta i tɛ waati dɔn o la dɛ o lahiya joli don n'o bɛ fa a tigi kɔfɛ maa si tɛ nin ko ninnu kɛ i tabiya ye n'i ma segin ka bɔ a ma n'i ma halaki diɲɛ na ya ka kɔn lahara ye ka d'a kan Ala tɛ dansagola fɛ dansago Ala t'a fɛ hali ɲɛni na jango tiɲɛni Firawuna ma halaki f'a ye dansago tuma min na Namuruzu ma halaki f'a ye dansago tuma min na Firawuna ye denɲɛninw kantigɛ tuma min na ka Ala ye wele tuma min na ka a yɛrɛ bila Ala ye place la o tuma de Ala nana a ma wa nin tigi n'a ma segin a kɔ a halaki kuma de sera a ka ko tiɲɛ kuma de selen filɛ ko yɛrɛ kuma deli ka ɲɛ a bolo somaya ko yɛrɛ ma ɲɛ i bolo parce que anw bolo yan diɲɛ ye wari dɔrɔn de ye n'i ye wari sɔrɔ ko o ko la o ye sɛbɛko ye wari dɔrɔn tɛ sɛbɛko ye o ni wari de ye adamadenya ye a tɛ kɛ tan o aw b'anw nege yan k'aw bɛ se nin na aw bɛ se nin na Mali nagasira ka tɛmɛ diɲɛ jamana bɛɛ kan k'aw to Mali kɔnɔ soma joli bɛ Mali la yan han soma joli bɛ Mali la yan min tun b'a disi gosi yan nin bɛ n bolo nin baara kɛ ka mɔgɔw ɲɛnama jeni u t'olu fa n'u baw tɔgɔ dɔn wa u ba dama tɛ dɛ hali u wolola dugu min na u ka fɛn bɛɛ dɔnnen don k'e bɛ maa minnu kɔ k'u bɛ kɛ jamana s'a dan na u ka fɛn bɛɛ dɔnnen don an bɛna mais ne tɛ jigin u la dɛ a faama ninnu de n'i tɛgɛ da fɛn o fɛn kan a intervention kɛla ye ministre de ye a delilikɛla ye jamana ɲɛmɔgɔbaw de ye nka ne bɛ an ka tubabu kalanbaw la u bɛ ban ka na seli misiri la k'olu ye intellectuel ye k'u bɛ ko dɔn nka i bɛ t'u sɔrɔ u bɛ taa sira somaw bɛ sira daji tu u sen kan ye u bɛ soma den 4 na bugudaw la ye k'e kalanna k'e bɛ ko dɔn i bɛ Yusufa alayhi salam tuma min na kamalennin 2 nan'u ka sogo ɲininkali kɛ Yusufu la kaso kɔnɔ yanni a ka sogo kɔrɔ f'u ye a y'u wele ka na tawhidu de ma fɔlɔ a kuma senfɛ a ko ne ko maa min ni tigi kelen b'i la i sɛmɛ bɛ Ala la i ka ko bɛɛ ye Ala ye ko jɔn matigi kelen ani jɔn min matigi ka ca e kɔni e bɛ bugu kɔndɔrɔ i bɛ bugu san n'a ye i bɛ bugu dankun ye i bɛ bugu a bɛɛ ye a si tɛ fɛn ɲɛnama ye in hiya illa asma sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzala Allahu biha min sultan foyi tɛ tɔgɔ dama kɔ an ka yan sumaya yɛrɛ ye sumaya ye wa i mana soma ye Ala kale ni fɛnw na o ye sumaya yɛrɛ ye wa tɛ fɔlɔ somaw tɛmɛna olu yɛrɛ tɛ Ala tɔgɔ yɛrɛ fɔ hali u tɛ fili k'a fɔ a dɔw tɛ sɔn hali k'u kun kɔrɔta k'u t'a fɛ ka kabakolo ye a dɔw ɲɛ tɛ ko ni jɔn minɛ ni jɔn minɛ tɛ nka yan mun b'anw fɛ yan vagabond de bɛ yan k'o ye sumaya ye o vagabond de don parce que u bɛ mɔgɔw
assassinat ou ni fɛnw kɛ ko n ye karisa fa n ye karisa fa bi ma vagabond bila sumaya la anw b'a kalama kuma bɛ n'a fɔ dɔ de don fɛn dɔw bɛ yen n'a seri kɔnɔ dɔrɔn i tɛ balo fɔlɔ b'a fɔ karisa kɛn kɔnɔ kɛ kari kɔnɔ a y'a bɔ dɔ wɛrɛ tɛ o fɛn dɔw bɛ yen a jiriw bɛ yen a fɛn ɲɛnɛma fɛn dɔw bɛ yen n'a seri kɔnɔ dɔrɔn i tɛ balo hali kɔmɔtigiw tun b'a kɛ yan ko dɔ kɔmɔna bɛ bɔ kɔmɔna tɛ ko n'i bɔra k'i bɛ sa foyi tɛ kɔmɔtɔndenw ni bɛ ti u den k'i kun ci n bɛ sɔrɔ ko kɔmɔ y'i fa kɔmɔ de la ka joli fa n'a b'a ɲɛ e t'i sigi ka kiliyan kɔnɔ ni nin fɛn ninnu k'u bɛ se ka mago ɲɛ an bɛ ko tubabu a bɛ hakili la k'an bɛ ji min a nun fɛ tubabu ka izini baara o ye somaya k'o de ye i ka action don ni u ka saritiw ma ɲɛ u bɛ se k'i bɔ kɛ i ka action bɛ segin i ma a banna o ye somaya baara ko ye wa anw bɛ debe nin ko ninnu na k'a bɛ jamana taa ɲɛfɛ ko an bɛ se ko baara jumɛn de don an b'a fɔ an ka nin fɛn minnu ma ko baara jumɛn don foyi n'an bɛ se o baara la an tɛ bɛɛ kɔfɛ bi yan Mali bɛ jamana jumɛn ɲɛ Mali bɛ jamana jumɛn ɲɛ Mali bɛ se k'o fɔ a tiɲɛ don maa den kɔni ko ka di ye nka min ka f'i den ye i y'o dɔn kɛ wa nin fɛn ninnu de bɛ jamana nagasi jamana faamaw tulo b'a la n'u ma foyi fɔ nin na n'u nana k'u bɛna kuma wɛrɛw fɔ jamana kɔnɔ yan ko baganw donna ta u bɔra ta a donna ta a bɔra ta walima hali jiri kɔlɔsili tɛ fɔ yan o tɛ mɔgɔw wele ka na kungo lakanani wajibiw kɛ yan munna faamaw tɛ kuma nin ko ninnu na k'a daminɛ sigida mɛri a député ka na se jamana kuntigi ma ko maa o maa da bɛ se ka bu fiɲɛ la n'i ma kuma i farala kɛbaw ka lahara i bɛ ɲininka ni misi ni jeni la parce que a ɲɛna ni nin da kun galalen tɛ nin manka a manka magariko da se foyi t'a ye k'a ta dɔrɔn k'a ɲɛnama bila tasuma na ala dun m'u dilan o kama ala y'u dilan de ko an ka u kantigɛ k'u sogo dun ala kira sallallahu alaihi wasallam a ko ala bɛ ɲumanya fɛ fɛn bɛɛ la ko hali n'a bɛ kantigɛli kɛ ko a ka ɲumanya kɛ u ko kira ma ɲumanya jumɛn bɛ kantigɛli fana la an t'o faamu dɛ i bɛna fɛn min kan yɛrɛ tigɛ ka ban an bɛ ɲuman kira ko a ye muru da sɛbɛkɔrɔ ja walasa ka kantigɛli fɛn in lafiya joona a ka saya ka teliya sariya tɛ sɔn a ma hali i ka bagan dɔ kantigɛ dɔ ɲɛ la sariya tɛ sɔn a ma i ye bagan min kantigɛ yan'a ni ka bɔ pewu i ka a bosoli daminɛ walima ni sɛ dɔ k'a bila jikala la silamɛya ye hinɛ diinɛ ye dɛ n'anw sigira an b'an ka jamana filɛ ta n'aw bɛ surun ye anw tɛ surun ye dɛ ne ma ko foyi t'a la i bɛ bonni daminɛ kabi su in na ne ka foyi t'a la ba kuma yɛrɛ datugu jango ma ba nin ko ninnu a tɛ bɛn ala ma a tɛ bɛn alakira ma a ma bɛn anw ma nka se min b'an ye o ye nin de ye wala se min bɛ faamaw ye olu fana ta bɛ yen dɛ a kana jamana labila tan dɛ n'a sɔrɔ ko a kun ye ko dɔ de ɲɛsin fanga ma san b'a sɔrɔ parce que nin fɛn ninnu filɛ publicité dɔrɔn de don publicité dama de don parce que nin de ka di dɔw ye nin ye baara gɛlɛnw ye koyi e ma a yɛrɛ kan mɛn ko kafiriya baara parce que o de b'anw hakili la yan nin ko gɛlɛnbaw bɛ ɲɛnabɔ tan de e ka ko gɛlɛn e t'i dama kasi ala la mujiba da'watil mudtar ne ko anw ye silamɛ façon jumɛn ye et puis u bɛ nin bɛɛ la silamɛ tɔgɔ ɲumanw b'u la u yɛrɛ bɛ silamɛ tɔgɔ fɔ u bɛ an bɛ sigi nin ko tɛ video ci dama ye dɛ nin ye jamana nin kɛra Mali de kɔnɔ yan lahara maliyɛnw de b'a kungo ta maa ma y'i da de a kan k'a kɛ video ni ci ye ten dɔrɔn e k'a lajɛ e m'a dɔn nin ye hinɛ ko ye e dun ye faama ye i bɛ se ka ko kɛ ni min bɛ se ka ko kɛ foyi t'i sɔrɔ ne b'a garanti ta ni ala sɔnna a ma n y'a fɔ ka n taara ala de la foyi t'i sɔrɔ an ma dɔ kɛ o ɲɔgɔn bagabaga la yan ni maliyɛn bɛ bagabaga fɛn o fɛn kɛ bi t'a kɛ kɔrɔfɛ ni fɛn o fɛn b'an bolo a ye taa n'a ye kɔrɔfɛ soma jumɛn bɛ taa Kidali soma jumɛn ta tɔ Kidali an tɛ somaya tɛ Mali la yɛrɛ molobaliya don dɛ a ko se tɔ d'u dan na
utita kidalo ngwati de la dozo wula ya ho ni tabi kan yirabta akara ya ma itila ko koran fe ni tabi kan yirabta dozo choro kuma ko kuma mangele de akwa akwel de ka gele ta do sera wira ba wana marfa chiko gele ko bitika baraka bi life for a few mago be mina oteni am mago kumbe ka mishi de lamo ka to sabe ja ku ya do numbe tamauna to bu beta kungo kono fengene ma ka kirna kala ka amne ka kungo kono fengene ma do ka shiba afrika tunu ka pigiri marfaxela ma de kala be abeba do na akirna bu soro ka takana kana ka furake ka tabla kungo kono anona ka do furake ka tubla jila anona ko abuni kanyulu ma ko lu abulu de nafa ma on de ba antaw mine ku dakala ku kala ku do dingena ku nyana majini فكما تدين تدان الجزاء من جنس العمل فرافينكا كي ولد او تابيا دي بفرافينكا ابدا نتا توبو بفون كانتيكي ngo fe atoyidi fe na maka hake kodi do afali ka fali la dabu yedo neta olutu baraji ni kandigel law mais kandigel ke machine bubulu kandigel ke machine bubulo parce que bo ke adama dia nyuma kama neta uta kandigel ke baraji ni kama tobu fleuka feun kantikel atwa aluka kungo feun felali wati do be kala fe ka den soro wati mi abugun wati uba ko ate fele wati na dingile yeri bolo be sanction lo mi shuta ku marade u nono psika chaya chugomina u sugo psika bugun chugomina tumando lo kam shilla don chugo an adama de reto nywana la don soro on ne ba ntaw no fe ame febe kula adama de be jonko do la kana foko feyena madu de be jonko do la ko feyena madu be halaka ku ngoro wana halaka boda de kan ni wala tu kelan nu kasiku ko ni ma sege be halaki de subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu